أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أمي فولي كرنجرة أني تنين والمندو كديزيري بليسي فلبعة بلا جلما تاني مسو دمسة أن مكروبا مالكونا أني مالكوكا جين سلكي ناني بلا جلما كوبفوكا والمندو كافو أما فلا ما يني أباك يمشي مانديكا لا تروجينو يمشي بعها بالمجانا دينه في سلا قولونجاي ni bilibili jage nyofe nunga ko bilibili male nga bilibili nala salama bozomori nema karabenta inshallah tore assalamu alaikum wa alaikum salam amti mbanti bashdi asumo alhamdulillah prositi ba inshallah antena commentaire ka kabli parce que ya noyel no gsl genani befe mo ye kodo do sala turkula yana nga do ngabbi babu gono fulli kan moma bila turtigu befo nyebne do ko la ni minu jede do ala yu fulde obama bila turtigu befo be karamo befo ni te karamo be befo mbude fla benko be da mai ala kan kisin da kungumo salamu wasalim ala ko do mene bozomori na ala sonama bita émission akadi kojo parce que yamena c'est la trou sans fala solabama et atoko ko almangushi karamo almangushi re jube trop ko so segina dabna c'est so segina de ma so segina dabna c'est de ma almangushi akagiri la trou shotana wore be famangiri ka tamada Allahu akbar adda giri ka da ka tamada allez akagiri le e mo ba re jmalila mangushi re sodmay makushi e bogosho de bogoso makushi de banasho ya yuba ka shoyi makushi de bogo yere shoyi bogo girma yere bogo tikele ayi fama bogo bi nafro bogo bi bana bogo bi hashira bana bogo bi hashira bogo we jugiya bogo bana Allahu akbar ma kushi yere de ala kan kishiya ma bogo shaya bogo bana galama ma kushi de usu Allahu akbar wala mo bisra ale ko sobeta ya yede ga shirala ni tamana ni ko shinye beta ibi jija da ni me jija me ko na fo de tawla Allahu akbar ni tarala inna li kon bishma inna li ga baray d'accord ni programme mo so chogo ma ko shi be shiga shi ko kala ni problème soro chogo ne mo be sira ya be ko glan ga quoi ko tu ade be shonga fa faga ka datu Allahu akbar ade be shiga titi feka ni kele ka kinti ko ka d'accord siya do jurube do kana siya ko be na mine wala juru tigi be na lefu ni shira ka ma kusi dlan ni shira ka nya ya ba da kale timine watu tigi ba ni ga be deja ma watu Allahu akbar ale ka o ma kusi mu jo ka yani ni baraka cha ma kusi kon ko aka shuma bogo gima ira do d'accord abisiga ala dire kon shela ka fe kon datu direct ana wote la tru do tela ka girna be datu chutta no wala ka girna be ka ko datu ko amana ga ko fama ko do jurube mo kana ko nyeme juru islam bita be fangana ma kushi de ka tirga wadatu fama mi a jarala ko jugu a farga ko jugu kama kushi dila kaga fangaye kasa ade ka jugu no we nafro tigi ni aka farko jugu kaga nafro tie ade be shwa a ko chama ka bana bila mo wala min be tawo shirawo fe ade ka chawo bela ade te Allah bara shuka ta Allahu akbar
duguma kolo yɛrɛ girima de don o de y'alima gosi d'accord o faamuna Bozomori n'Ala sɔnna ma yan'an ka taa ɲɛfɛ n bɛ karamɔgɔ Nɛma Karabɛn ta ka numéro di aw ma a ka nɛgɛjuru sira mɔgɔ minnu bɛ yen k'i bɛ fɛ ka kuma ni a ye n'Ala sɔnna ma ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ Morikɛ wele n'Ala sɔnna ma numéro filɛ n'a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 73 33 82 10 n'i y'o kɔngɔ i ni Bozomori bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma n'a ye kisɛ min k'e tɛgɛ e n'a dɔn ko tiɲɛ bɛ kow la tiɲɛw ma ban hali n'a sɔrɔ a dɔgɔyara e n'a dɔn k'a ma ban n'Ala sɔnna ma an bɛ to an ka babu kɔnɔ hali bi mais ale sisan mangosi kɔrɔ fɛ tile bi côté jumɛn y'ale ye n'i bɛ kɔrɔ fɛ lajɛ numan bolo numan bolo a bɛ yen d'accord ale bɛ numan bolo ale bɛ numan bolo de fɛ ale y'o de di maa kusi nafolo ye fɔlɔka dɔw tɛrɛ feere ani foro min bɛ don fɛn min bɛ bɔ duguma sɛnɛ hali n'i ye jagokɛla de ye tɔsima nafolo dɔ kɔni ka sɔrɔ i bolo i yɛrɛ foro min kɛra e tɔgɔ la i k'a don i ka wari cɛ la n'o tɛ i ka jago taama ɲɛ bata ale kɔni nana i ka ko minɛ fo ka taa dugumakolo ko kɔnɔ ɲaami ka kɔfɛ f'i ka don dugumakolo ko dɔ la ka ɲaami ka kɔfɛ hali n'i ma don a la hali n'a k'i ka base ye a wari kɔnɔ ka ɲaami ka wari cɛ la sababu dɔw bɛ o yɔrɔnin na an bɛ olu to duguma sababu dɔw bɛ olu la an bɛ olu to duguma i b'a dɔn ni maa kusi na hadamaden garisigi la ou bien a nana nin na a tigi ka girin a tigi garisɛgɛ ka girin a garisɛgɛ salen don min b'a to a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ a bɛ nafolo sɔrɔ a kɔnɔ o maa kusi a sababu bɔ dugumakolo la fo ka sira dɔw de jira a la ka taa o kɛ Allahu Akbar n'i ye m'o kɛ fo ka diɲɛ wuli don o don a sɛgɛlen de don fo k'a sa a sɛgɛlen de don don o don dɔ bɛ fara dɔ kan don o don a bɛ na ka foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la Allahu Akbar o tuma Ala k'an kisi mangosi ma mais karamɔgɔ i kumana mangosi yɔrɔ dɔ kan n'o ye kodatugu ye a kodatugu in a ko ka ca wa cogo di i kumana kodatugu dɔ kan yalima a kodatugu in ko ka ca wa c'est à dire ni par exemple sisan n'a kungo bɛ nana mɔgɔ dɔ da la walima a kungo bɛ mɔgɔ dɔ da la n'a ye karamɔgɔ Nɛma Karabɛn ta wele a ko ka ca wa ni maa kusi kungo nana a man ca a man ca ka ko datugu a man ca ale ka teri kojugu laturutigi laturu kɔni ka fɛn dɔ den 16 o la den 17 k'a sɛbɛn yɔrɔnin kelen ka fɛn dɔ don a la ka taa don dugumakolo la laturu ka teri o la kojugu Allahu Akbar n'i y'a dɔn yɛrɛ inshallah taala dɛ n'i y'a mɛn jaabi d'a ma ɲɛ n'i y'a ye a ma jaabi dɔrɔn a ma ɲɛ de a ma ɲɛ de ka teri n'o tɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn inshallah i jija a bɛ ɲɛ inshallah an b'a kan a ma ɲɛ karisa kɛ dɔ wɛrɛ fɛ Allahu Akbar o ala tɔgɔ wɛrɛ ye laturuden tɛ laturuden kɔni y'a dilan yɔrɔ o yɔrɔ a b'i jaabi de dɔgɔkun kelen kɔnɔna o y'a mɛnna dɔɔnin ou bien tile 15 a cayara o de ye laturuden ka teri kojugu a wari ɲini sira ka teli a wusura ka teli bon n'i bɛna ko se mɔgɔ ma a ka teli teli Allahu Akbar ni a ma ɲɛ dɔrɔn a ma ɲɛ de ɲɛ k'a fɔ ale n bɛna n sigi inshallah n b'a kan a tɛ o fɛn dɛ laturu t'o fɛn ayi laturutigi yɛrɛ man kan fɔ mɔgɔ ma inshallah a man kan fɔ i man kan fɔ mɔgɔ ma ko inshallah ayi o t'a la se tɛ mɔgɔ min ye i bɛ se ka fɔ inshallah o de se t'a ye a nana mais i bɛ fɛ k'a dɛmɛ i bɛ n'a dɛmɛ a bɛna kan ka ko minnu kɛ o ye parce que laturutigi bɛ mɔgɔ wɛrɛ de tiɲɛ fɔlɔ k'i yɛlɛ saraka kati minnu bɔ a la n'i y'a tɛ se ka o bɔ o de bɛ laturutigi sɛgɛn ɲɛ e ye su bɛɛ lajɛlen e ka karamɔgɔkɛ ye min baara ka tila sini a kan jaabi ka di a ma turabutigi bɛ wuli sago ma a b'a bɛɛ tiɲɛ a bɛ taa a ka sira fɛ Allahu Akbar karamɔgɔkɛ sira ka kaliwa d'a kama turabutigi bɛ wuli dɔrɔn k'a tiɲɛ ka tɛmɛ
e be shubla ye be ala dili be ala kurashi bi bulu be ala dili ke be ala dili ke fo ira ba ye sugola in kala dili men trop tigi wulla do nya ye do ni bara do nya shinde do nya ni bara ye tongati abina tien abe shiraga doji ye do fena abati Allahu akbar trop tigi de so be so kama wayra burji yala ka ta sha mina fa ka mina ka bona trop de so ubama e be se ka mo dolo la je mo dolo be trop la jide be trop la hein tien de bala tasma de bala bo de bala ulu ye carte minu bala dolo carte minu do bala Allahu akbar bo abita minu mine ka ti shara ka anyanyi ni ka doya trop de so woma dum fene bala doya bala de Allah dum bala ala fe o fe ta ga bala ababe trop ko adu funita do Allah abe kuma mi ka trop ni kele mi ko wa mi kuma nabara de kan nabara de do an yere plaga kuma trop de ni kele mi kan an ba kai de nabara bala o ai to de zakaramo e man ni ka makushi la makushi be shiga ta ka sho abe ta na furumine abe ta juguya mine abe ta do yoro chamana aba didi nyoma ka ta do yoro chamana ni kuma makushi ko kile kana atara kuma di moero maka didi nyoma ado be ta wulu fenyi mana ado be ta wulu fenyi mana ado be ta wulu fenjugula ni mina kuma wudi ngide kana haramo kuma ga chale ma kuyi be siga mina yoro chamana aba di mo doero ma kuma mo dama ni kuma na wodi ngi daga nya dara ya abekati o ira be amba ke emission kono de etara moti bo mo ga ta moti be bo de ka ta shiga sho tara do yoro minu na yoro minu na ma mo kele be siga do ni bena trap de kele be siga do sho chamana ka kuma na o be abe siga kuma di sho chamama ka kuma na ay atuga ga goda don me ka dengele tana na ka kula kuma o exemple mo wa sika famu émission kono ko wala parce que je be ba do ma la tu je ba do ma ku shi bokodi ni bi na kuma bogo ma ku ira ka so damaka bo mi fam nga ma ku shi wula ka bo asho atara show minu kono atara mo shu mana ka jo fanga do fanga be na sha atara do na fro tiki do na fro bi na ti atara do yoro mi na ka bo amesi kuma o ba ka karamo o mano amesi kuma ma ku shi damaka ni awa ka vele fa me ka ke chugo mina ta ayere ka show ana ayere ka vele ana ayere be kumina amesi kuma ana bisa komuni ye ana komuni che yala bana mo mina ni ma kushi bana mo mina ni ma yiri dole diri ni ka bo fo bi bo du mo ko la ka tiri ni mo mi ba yiri do bana nya bana ba to min ni la tigi bana ba to bana Allah tiri bana Allah fo mi bo du mo ko la diri ni ba yiri do fo ga bote Allahu akbar no te a bana ko ni alama be tana yoro do la Allahu akbar nga ka mo banyi ngala tulula o ko dengale aba karamo san ni ngali keleme o be ne ra kulo shofu doni folo la jamana kono tasoro don mo do be bi san kibaru ni maliyaw ye nema karabenta don ka yini ka don nema karabenta ka mali kibaru bo sawonsa ni mina ke malla a koloshi na ni mina ke wallahi kan la mali be bo dingen wono bo shira minu fe mi ti ka shira ni dunala emna dungalala nyero do fosa woni maliyaw ya don ni mali famaw ya don na nyemo ya don nina mali be ta balotana mudu be mali balotana saga nyamo ki wiele ha amna ta balotana an ba shira chubudi algo ashire ma nyama she ma be shiga jabi dama amano abata ni balotana ni bo
abashro obe ya nyini abeta ayere nyina tashro shiraga tala pour tala ta ayere nyina ayere lafia atasro nga nya ni bonyime ay ni ka abashro ame minu dala weni samera ni kanga ke sakurna wow fo mo gade kai nara kuma yema nyoni tishira bi yere de ni yere be kishi tugo ni de bawo wala ni mo wala min na fa sakurna akanga bara minu kanga garsiga nya tugo o de ka bare heche nga ni mo ba ne fa mi jiya be ko isi ga ko do la ya me do dala ko balo tana o beta wala ngai mi tel no be sa kema ai mi tel no beta be karabo bi no be we karabo ko ni me vile na be na ka mi tel bi be heche be na ka mi tel bi ya kuma me rejo shuka ese chama mo de fokwa ni era mi tel bi ba ba abe ta ni she mi na wala nje chama budi ni tara sha be ga ni she betala Allahu akbar wallahi mi be bosho ni kade je ni she na bita tora bala be ali ni ko da nya ko jubiya ni shira ko aga shira jubiya bala dimi ni shira bata shira mi na wotin la tu doniya ire dubu ni shira jubiya dubu ba anya fe shira la dimi ni shira dimi ba anya fe shira la dimi kanga ya dimi karte mi abe wonya ni na tara ni ko na mi abe do be sha tela Allahu akbar wotin la tu doniya sa nya fan a do so bina ta man ba fo juya ni shira dimi ni shira tora bina shira de abi shira de amma fo ya masharo Allah do ba wa ngata fo ta la o de ka bala o chamai afi tamani ga nama karamenta mogo wala ka to min du o baraka dakati kele de biye o dimi billah kala tu damo way inde ka fo ni programme de kala ga ko fo nyede ko kuma daga me en nan fe ko ni la tu da te ka sen nan ka ko la die joya nga ni ya fo ka sen nan ni programme de la e ka fo wotima nga ba mo ni dia kono dia be nta do kama be kama dia be ga mo bo yoro ni ko da yere ni ala na kira kama ni mo wa mi ni an be kuma ni na ni ganga sho ni me kuma babbo ndala ni emi enyele ni ko ni de bi ma makati mba ni ne fa na kira kama ni atigi me vele ma ya ta ma jina fa lahara Allah ni ira ya fo ni afora ni ma fo ni ye ka tigi anga nyo shoro program mi be ga dia anga nya ni nga tigi me nya na ni ira dugu ma ya fa ma Allahu akbar mbe mo ko o tigi wonna de mbo mi fa na ma de ma fo bo mi ba fo o program ti amma yi folo ayi we be ga nyini fele mba ni to ko kon do yara ba o tinda to yara shirai ka wonna na nga furu ko da je kanafo nana nga garsi ko da je kanafo nana mbe ta mai da kanafo shigi trap tigi da ba fo bin ta ta made abu dora yara boga shu ko ne mana mi kama Allahu akbar ndanyi kuma na ambe kera bandui ambe kera nabara mogoi ni kuma na bi dala kuma ni ka kuma fe fa ka ta la mina bo ambi goshi ka war bo ko ga ibeta udebi sigatenna wala sabu sago tigi alay maliko ka yana ga taja fe me ne wa karamenta ka numéro di aw bela jelema minimum maliko ka be indicatif ke numéro flana ka jawnya fe 00223 73 33 82 10 wele kam ngon mene era bulu moi personnellement ka la se djemo ma yen nga se djemo ma ka la se malima parce que ni ay awre bi daka sunoko ame jamana mi ngono jamana ne kadi ni ame wuli ame ta karamo fam ta émission ke ame jamana mi ngono jamana ne kadi wallahi mali autorité ou na wi ne ma karaben ta do mali be dinga mi ngono ame bo akono o te mo ga kuma sadiro ne era ka personnel quoi ka wule ka da mali era famawi mali bina do kokola nawe ne ma don wallahi ti do ala kunfɛ a b'a yɔrɔ ɲini k'a ma ɲininka karamɔgɔ an bɛ fɛ ka nin kɛ a ko lajɛ an ye
karamɔgɔ an ka bɔlɔndɔrɔ bɛ fɛ ka taa nin na a ko lajɛ an ye karamɔgɔ an ka sɔrɔsiw bɛ fɛ ka taa nin na a ko lajɛ an ye walahi n kalila ala la ni Mali autorités ye ne ma dɔn an bɛ don fili caman na an tɛ don a kɔnɔ o tun ye ne yɛrɛ ka appel personnel ye parce que ne y'a ye qualité min b'a la dɔnni min b'a la a n'a bɛ k'a labaara cogo min na c'est à dire kabako don quoi kabako don donc bita an tɛna taa yɔrɔ jan bilen an bɛ bita in ɲɔngiri yan wagati bɛ ka sɛnsɛn ka se komi réseau la kumaw don waati la kow don n'ala sɔnna ma émission kɔni tɛna jɔ an b'a ka de sa fo ni ala ye min kɛ n'ala sɔnna ma an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ bɛ dugawu k'an ye o bita in kuncɛ ala k'an bɛɛ kisi amin ala ka dugawu bɛ minɛ amin san in na ala ka san hɛrɛ cayara amin ala k'an kisi san tɔɔrɔ ma a n'an denbaw bɛɛ ala k'an ka garisigi cayara ya rabbi sallallahu muhammad wa sallim